Aoni yagma amina woso ni nje farsi dodike. Klub le ngana nami sega fama ku pom de ter. Ani kangal ba wuli konyumani do. Mi mangelere ere. Ani ju ni manguro kele dola. Anga da sigi le infla ni itaka. Kome oere nye bala jiba Ame koko ni kala ibi koko ku k'a kabe iere saguma. Ote meni ame woso ni kala. Franseka nami sega oma ku pom

Ko nyama ku kena b borshitaala ịbụ tala kala se sego kala, kumu na ịdị nile ko bishala an ba filabe bishala kasoro ka fangile kala ibe fangilin alebe sabula Sabula, nigo k'i ba filabe kala kumadola ba kasachi ame sugaro kala sisan ibe sugaro ku inke ka be iere saguma ne sugaro ku yar banya sababu nya kentala amba datu ku wuli amba to inu nunu ka saka kulukulu na folo ka liba na nga ka ngaliba ko ay wuli li dabo na yi je to ga wuli ko don to ne ba kete ndo erede nga ko bi no. ame ka kala ne ga ka ngaliba imbe na fo temi veri ame tasma da doga ya korodoni ka ino aga la ala kanye na ija ibi jiki ka ji ga bota kanere kato ino wasa aga sika la ala na kera ka wati sera duron, amba jiki wa ni wati ni abisi ka gabuko na kasani hibe yele matendo ale bara nyena amba lajena solo langa pomne tersera kasoro ka leta kata fara ka ne bɛ n ka kangaliba kilancɛ yɛlɛma karafu kɔnɔnana suntigɛ la n b'o min a tɔɔ dɔ yi n b'o sigilen to nɔ sunakari la n bɛ so a b'a kɛ k'a bɛn aw yɛrɛ sagoo ma n'a sɔrɔ la ko suntigɛ waati i se k'a nɔ fɔlɔ ni suntigɛwaati sera i b'a kalaya doni. k'a sɔrɔ k'a bɔ k'a kɛ bɔlinu kɔnɔnana an bila kɛrɛfɛ a apomdetɛr far wulil filɛnn ka ka a

obe benin doa Nga, ga ibi jija fana akake na agaghi barama di e, barama noro kosebe a li barama akera baramani bashi batala Nga, adukumana ni na idaba fokumadu kabe shishi amoni dabora mfesa di ibe aka nmo chukwugie mimi bibe iyeresaku ma ibi iji noro k'a akonodu dunya wa ibi laje jala kosebe wasa odeba to ati nn ne ni ma no anifana onye kekuya de ani fana abe njani ka afuna dusu mango ya te ka da da la de ni dusu bisinga bulu di ka nege nege onde mako ba ka alo ni ame de la bi sabula na farsi kwa ni ame ni de la de ina fo ne ni mina

ko kofe ami soro nafen fenk saw kala ina for korean ani poivre mugu kise ibo lu beke ka sa guma. na soro la na ibe se lu kala de ube ni mugu ma fenedo ba shi dingle tala anwo ni ka kwafo ibi kokon ni faraga ibo guin beke ka be an ba susu sisa blake da ka bara

na a jikera kwa abinja ina femgwumna mgbe ambolo inafo papirika mugu doron n'ifarantaka daga papirika nyi papirika n'i muguri niile k'i ka dumuni na doron si na anye kuma o were nyebala jijara kɛ kɛ ekere an faru si n'ikon nana n'o agha pom de teri Ame chefan den sa banyo ganchi, kou kala, abe depan ita koum bena koum ake mima. Ou batou, an ap mousa kabe dogoya doni an fe. Ame soroka an soukou, kou ko kala sa. Ou kou fe, ame toulou doni ndoron bon asan fe lala. Ita toulou chayade, sabla, toulou dobe aere la ou. Nou e depan damina yin toulou doni kala. An batou ino si san, akawushu, libetas mada dogoya koroyere di wasa, akafera ere ma.

aw tala, la an ka fagatigiya ma kɛ fuye de an b'a bɔ nin kolo yɛrɛ bɛ se nka bɔ a kɔnɔten tɔ an bɛ sukaro kuyɛri banyɛ fila bɔyago kaa la i bɛ sukarokoi kɛ kaa bɛ i yɛrɛ sago ma an ka do kosɛbɛ na yii ja i jifiti se ka ji fara ka

Ame mai kerem kala sisa ni kerem likidi, de keto na likidi da ke toye ala'amfai nasarola ko kerem likidi ti bolo ko mozaarila fana ti bolo inafo agbada tugudoni sisa na adayi lesoni tukuni sisa ami na mozaarila de fara kan sisa nasarola nunu shi ti bolo an yare ga furu i b'o fere butikokon nana na jadedu koma aw yɛrɛ nɲɛ baa la ni y'a selen ye dɛ an be tomati an b'o tigɛ tigɛ k' ka la walima kulobulen tomati ni dɔ be nɔ ni fitini ni tantɔ ambo b'o dengele dengeleni daa sanfɛ la la ka sɔrɔ ka pɛrsil ka san k'a datugu miniti tan bɔyanko kɔni o y'a selen ye dɛ ne ni farisi min kɛ ta kan sisan furu kono de do nka furu tane ne nimana bebulu bolo furu bɛ ne nimana kelen le munnu si bolo a ke se furu kɔnɔna na a bɛ ke minɛ kɛ to do yaa kɛ cogoya mina